Saladi t'e ka plat préféré ya? Han? Ni ma sɛbɛla i ye jigilamisɛnya min da ne kan bi Lebo, n'i b'a dɔn i tɛ sɔn k'i jɔ ta. Cogo di? San joli joli e ma cadeau di ne ma, ne ka cadeau de bɛna k'e bolo saladi ni karɔti ye. Contactez-nous au 63 94 94 68 ou au 76 60 04 70. Et choupi, dayɛlɛ sa. Dayɛlɛ sa. Laisse-moi. N ko a bɛ taa kɛnɛma de, n tɛ n ka du ye kɛnɛma sisan. Jemɔgɔ, i tɛ i ka du wa ne fa bɛ n ka du sara koyi. An tɛ taa yɔrɔ si. N ka sira t'a la. Jemɔgɔ, n bɛ fɛn fɔ dɛ. Ka mun fɔ? N bɛ fɛn fɔ dɛ, e bɛ fɛn min dɔn, ne bɛ fɛn min dɔn. Ah, ayi. Ɔhɔn. E diri kɔni. La Maison de Boliba, votre série inédite que vous trouverez bientôt sur Renouveau TV et ses différentes plateformes numériques. La Maison de Boliba, fruit du partenariat Elba Productions et le groupe Renouveau. Ni ma fara muso la funɛ funɛ ne y'i minɛ yɔrɔ ma deli k'i tu fɔlɔ dɛ nka ne y'i kɔrɔta k'i yira sa ni sanfɛla ti bɛn i tɔrɔ duguma. La belle, la belle. Tiens, je suis un peu en retard. Bɔli kɛtɔla yan. Voilà, yeah. Surtout bi j'ai Lebo dɛ. Mm. Ne sigilen bɛ ka miiri de sisan. Ne ko munna aw cɛw han? Awɔ dɛ. Munna aw cɛw n'an furula dɔrɔn o ye cadeau di de bannen ye? Han? Eh, la belle. Ne bɛ ka miiri depuis ne ka furu kɛra san joli joli. Cadeau eh. Ne ma Hakili t'a la ne ma yɛrɛ. cadeau kɛ e ye. O ye cadeau An jumɛn ka ye? mariage anniversaire fɔlɔ la, ne ma sanu de d'e ma. Han? Tellement que a mɛnna fo n yɛrɛ ɲinɛna a kɔ, sanu jurunin kelen o dira ne ma, n ɲinɛna a kɔ, A sanu kɛra wa a finna ma kɛ? A yɛrɛ. kɛra wa a ma kɛ? Depuis mariage san fɔlɔ, Lebo i yɛrɛ k'a lajɛ, depuis san fɔlɔ fo ɲina La belle. cadeau nin kelen. Ayisa, aw musow tɛ yɔrɔ dɔ faamu quoi. N'i ye jateminɛ kɛ, tuma min na an bɛ ɲɔgɔn kɔ, i y'a faamu wa? Ma foyi faamu. Ayi, o yɔrɔnin faamu ye. Mais ni mariage kɛra sisan, i b'a dɔn dépense wɛrɛw de bɛ na. Il faut préparer l'avenir des enfants. Parents bɛ yen, e yɛrɛ parents bɛ yen, ne parents bɛ yen, mais i y'a ye wa? Han? Wa o dalakan kɔni. Ayi, dalakan. Tuma bɛɛ dɔ de bɛ sɔrɔ ka fɔ. Ee, o n'a ta o ta, hali ka i bɔtɔla tuma dɔ la dugu kɔnɔna na ka na fɛnnin dɔw di, n k'a bɛ muso diya a yɛrɛ ye de. Mais o bɛɛ kana kɛ comme si sani mariage cɛ, o bɛɛ de bɛ kɛ yen nɔ. Mariage mana kɛ dɔrɔn, ayi, muso furula ka don ka ban, a banna. La belle, problème t'a la, n'o de ka di ye. Mana sachet finmanin tɛ, aw yɛrɛ ka terme tɛ. Sachet finman bɛna d'i ma. O kana k'i dimi kun ye sa. Bon, allez. Allez, je t'aime. N bɛna baarayɔrɔ la fɔlɔ. Allez, bisous à toi. D'accord. I hakili to denmisɛnninw na n'u bɔra ekɔli la, han? N'Ala sɔnna, ka segin ni ɲuman ye. Amina yarabi. Ah. N tɛna n sigi ka lajɛ o cadeau bɛna kɛ min ye sa wa. Walayi cɛ ninnu san joli joli cadeau nin kelen, hali bi o de b'ale hakili la. O sanu o yɛrɛ finna ka ban. La belle. Lebo nana. C'est comment? Ça va? Ça va, je vais. Baara yɔrɔ dun? Alhamdoulilah. N saki in di yan fɔlɔ. I jɔ dɛ, fɛn dɔ b'a jɛ dɛ. Ne ka cadeau dun? Yeah. Pardon, n ɲinɛna a kɔ mobili kɔnɔ. Taa o ta ka na. An ka nin bila yan fɔlɔ. Ya, Lebo nana sa. Lebo i teliya. An sigi ka ɲa fɔlɔ o mɔgɔ kɔnɔ. I san joli cadeau ma di yan nɔ. Bi cadeau in kɔni. La belle. Voici ton cadeau. Lebo. Ni ne ka cadeau de don. Ee, e ka cadeau tɛ jɔn ta de don? E dun ka ne lajɛ tan cogo di? A dayɛlɛ fo ne k'a lajɛ. N mana foroko kɔnɔ ta. Ah, la belle. A bɛ fɛ a ka kɛ cogo di sisan? Ni y'o nacogo bɛɛ ye. Tomati. Lebo sɛfan. Lebo saladi. Wa saladi n'i y'a sɛgɛsɛgɛ nin tɛ tɛmɛ saladi 60 la kan. E bɛ fɛ cadeau jumɛn de ka d'e ma? Se e k'o fɔ ne ye. Jaba. E bɛ fɛ cadeau jumɛn ka d'e ma? E k'o fɔ ne ye. E Lebo. Saladi t'e ka plat préféré ya? Han? Ni ma sɛmɛla ye jigilamisɛnya min da ne kan bi Lebo, n'i b'a dɔn i tɛ sɔn k'i jɔ ta. Cogo di? San joli joli e ma cadeau di ne ma, ne ka cadeau de bɛna k'e bolo saladi ni carotte ye. E Lebo Lebo koyi. Cɛ tɔw bɛ cadeau d'u ma, u b'u emballer ka fleur-ninw k'u kan. Ne sigilen bɛ k'o de n ye fɛn sugu bɛɛ imaginer sa de bɛ na. Sauf ça. Ne ɲinɛ ko un cadeau c'est un cadeau. E yɛrɛ da ko ne ma ko sachet finmanin. Nin tɛ sachet finmanin ya? Han? Lebo. N bɛ k'a f'i ɲɛna ne kun fɛ n'i bɛna emballer k'a bila sachet nin de kɔnɔ ka n'a di yan. Emballer nin filɛ sachet nin kɔnɔ. Un cadeau c'est un cadeau la belle. I débrouille n'o ye, o ye gɛrɛsɛgɛ ye. Eh Ala. Ne bɛna lebo in kɛ cogo di sa? Ne ka san joli cadeau filɛ. N yɛrɛ kun ɲinɛna poivron b'a la. Eh Ala ni. Elle, c'est ma belle. Oh. Ma belle. Et on t'a fait une comme on a Hein? La belle. Et on t'a fait diminuer mon cadeau de la. Hein? N kan ka dimi wa n man ka dimi? Eh la belle. I ye saladi dilan? Ko jumɛn? Saladi wa? Ah mais n'i tɛ a dilan ka dun, a dilan ka di ne ma. A ko a dilan ka di ne ma. Saladi tɛ, i b'a wele de ko cadeau. I nana cadeau min di yan. Cadeau de don yɔrɔ? Awɔ, cadeau c'est un cadeau. Wa ni cadeau in, a bɛ bila ye souvenir. Yɔrɔ cadeau kan ka mara, i kan ka to k'a lajɛ de. Tuma dɔ la n'i y'a ye dɔrɔn i hakili bɛ jigin a tigi de kɔrɔ. Ni saladi n'a tomati bɛɛ, u fana bɛ mara yen souvenir, a bɛ yira i denw na hali i mɔdenw. Eh la belle, saladi bɛ se ka mara? Han? E m'a dɔn k'a tɛ se ka mara ka na di ne ma? La belle. Ni saladi kelen ye souvenir ye dɛ. Sani i ka insister cadeau ko na, munna e yɛrɛ tɛ cadeau di ne ma? E delila ka cadeau di ne ma? Han? E delila ka cadeau di ne ma? Cɛ de kan ka cadeau kɛ muso ye. Ala fa b'a kuma ta ni to fanga ye. Cɛ de kan ka cadeau kɛ muso ye. Cɛ kan ka min kɛ muso ye, muso man k'o kɛ cɛ ye. Han? Ne kɔni bɛ. Muso joli bɛ yen bi min bɛ cadeau k'a cɛ ye? An ko an bɛ ko diya ɲɔgɔn na de don. Han? I ma deli k'a fɔ ko ne kana cadeau d'i ma o. Ne ye n ban k'o cadeau di. Ayi sa la belle, la belle, a ma se ne k'a fɔ karisa na cadeau di yan o. O ma se ne k'o fɔ o. Ou bien? E de kan ka bɔ i yɛrɛ fana na kuma dɔ la k'a fɔ ah bi bon ya n taara dugu kɔnɔ n ye nin fɛn in ye n bɛ se ka n'a di n cɛ ma. Là ça passe. Ou bien? Ne ma ban o ma. Mais e yɛrɛ k'a lajɛ. Han, depuis an ka mariage kɛra, han, cadeau ni kelen, han, wa o yɛrɛ i y'o sanu jurunin min di ne ma, a bɛɛ finna so kɔnɔ yen, ne yɛrɛ t'o yɔrɔ dɔn yɛrɛ. Wa ne ma da a la hali ni sanu yɛrɛ yɛrɛ kun. Eh la belle, o sanu fana san kuma sanu kun da ka gɛlɛn koyi. Ee sanu yɛrɛ yɛrɛ kun tɛ nin Lebo. Ne yɛrɛ tɛ cogo di? E ka fɛn commandé fo Dubaï. Ma chérie, an k'o bila sa dabila wuli i ka saladi dilan ka dun. Ne t'a dun ne b'a dun, i delila yɛrɛ de. I ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ ye tiɲɛ de ye. Ne ko tɛ n na n bɛ taa saladi in dilan kɛ. Nka i kun k'i sin dɔrɔn i nana ni saladi in ye k'a dun i yɛrɛ kelen kan, a nege de kun b'i la. Sinon i mana di ne ma cadeau kama. I b'o dɔn saladi nege de kun b'i la. E k'a dilan sa, e k'a dilan ka dun. Je sais que n'a dilanna n kelen tɛna dun, n fana b'o dɔn. Ça c'est ma belle. Enfin. Ah, tu mets. Non, ne yɛrɛ kun bɛ sira la tiɲɛ. Ça, c'est le plat préféré de la belle. Le plat préféré de Lobo. Pourtant, c'est délicieux. Non, on est la plat préféré maintenant. Surtout en Kadi. Ni min kadi dɔrɔn n bɛ wasa dɔw fɛ de. Ah, la belle. C'est bon. C'est bon. C'est bon? C'est bon. Non, je savais, je savais. Bon, bon appétit. Alors, salade comme vous tenez clairement. Hein? Non, Adjara. Je sais qu'il y a plat préféré depuis. Anna Mandine, tu as la donc ça passe. Voilà. La belle. Non, mais c'est Ah, les femmes. Kafon ne ma diɲɛ wuli ka jɔ ne la sa ko ne nana ni saladi ye. Ayi n'i y'a ye e tɛ saladi fɛ, ni e kun kɛra a fɛ, kabako kun bɛ lamaga. Ouais, la belle. C'est normal. Ouais, la belle. Tu dis donner mes salades. Ah, mais quand tu veux. Salade jara. Ouais, c'est bon. Qu'est-ce que c'est salade clama ça? Non, mais la spécialité de l'eau. On est bon donc. Voilà tout on a choix que la salade. On t'a. Sinon a jara mene, na wara mene. Jara. Aïe aïe. Comment t'es la virée? Hein? Allez, surprise. Il a cadeau frère. Les beaux. Vous n'avez pas une. Aïe bon, je te laisse deviner. Sanou. Oh mais, e valeur man bon ne ya. I kelen bɛ sɔrɔ ka wari caman don na ni zen dɛ. Ne lajɛ. Complet. Tu mérites plus. I filɛ ka n lamaloya. E mais k'i lamaloya cogo di? Hein? N yɛrɛ maloya. Ni nin kumabaden in fɔ e ma. Non non non, ça c'est rien. Musow ka ko tɛ yan. Ko c'est joli koyi. Hein? N'a diyara i ye dɔrɔn, là je suis content. Non, nin diyara n ye. Ne maloyara dɛ parce que n ye kuma caman fɔ dɛ. Non, kana maloya sa, n y'a faamu. Ka fɔ n y'a faamu. On va faamu. C'est pour toi. N yɛrɛ fana bɛna cadeau ko in kɛ. N bɛna fara n bolo da la. Parce que cɛ bɛ cadeau kɛ muso ye yɔrɔ min na, muso yɛrɛ fana kan ka cadeau kɛ cɛ ye yɔrɔ la. Voilà, fo an balakaw k'o yɔrɔnin faamu. Souvent hali n'i yɛrɛ bɔra n'i ye fɛn fitinin dɔ ye k'a san ka na di, ya bon a bɛ ko sankɔrɔta quoi. Sinon dɔw sigilen bɛ tile kɔrɔ nin waati la. U bɛ fɛ k'u yɛrɛ kɛ le beau ni la belle ye. An ka secret. A tɛ di bɛɛ ma dɛ. O tɛ di bɛɛ ma. Abada le beau la belle. Awɔ. Ko dumanniw dɔrɔn. A banna. Tuma dɔw la hali n'aw fɔra ɲɔgɔn kɔ o tɛ taa ɲɛ. Sans rancune o tɛ yan. Non ee n k'an bɛ to k'o kɛ de ka mɔgɔw dalakɔrɔbɔ k'a lajɛ. K'a sɔrɔ. Ee kow bɛ yen. An juguw bɛ sin k'u yɛrɛ bila a la ten k'a sɔrɔ u bɛ fu kan. Ee le beau ka labɛn tɛ yan. A banna labɛn fana ka le. Le beau. Yeah. O tiɲɛ dɛ.